Bonsoir les diamants. Donc, on a continué dans Python tutoriel. Donc, bitam na essayer comme on faut utilisateur qui a trop d'eau, na trop d'eau sans, on a affiché bonjour Amadou ou bien na sur l'article Chaka de l'eau, on a fait bonjour Chaka. Donc, on a essayé pour des gars dans Python bitaille. Donc, pour ce faire, on vous donne un tutoriel gagné ni Python ni shell le donc ne double cliquer ça c'est Python shell présentement na jateminɛ ça nga souris pointer bɛ yɔrɔ min na ça sɛbɛn no Python 3.6.2 shell donc an tɛna Python shell utiliser bi mais an bɛ fɛ ka programme de sigi mun m'an permettre k'a fɔ utilisateur k'a tɔgɔ don n'a y'a tɔgɔ don là maintenant an bɛ fɛ k'a fɔ bonjour ou bien bienvenue Amadou ou bien Chaka donc ale kɛli donc an bɛna afficher nouveau fichier ou français ici c'est new file mais en français je sais pas sur le système mais en français donc en tout cas donc pour ce faire c'est aussi simple que ça comme on voit trop utilisé tout récemment on bɛ se ka tɔgɔ bila fɛn dɔ kɔnɔ olu tɔgɔ ye variable e de b'i ka variable tɔgɔ fɔ n'a ye nin diya ne bɛ se ka sɛbɛn a ka Amadou bila kɔnɔ n'a ye nin diya n bɛ se ka kɛ non c'est bon il ka fɛn dɔ d'a ma mun ye kɔrɔ bɛ mun na quoi i bɛ se ka mun identifier joona mais n'i ye a sɛbɛn i t'a dɔn a ye mun ye i tagalen ɲɛfɛ quoi o de la i b'a a sɛbɛn non ou bien je sais pas n'a sɔrɔ i bɛ fɛ ka mobile de utiliser i bɛ se ka sɛbɛn voiture Mercedes bɛ se ka bila kɔnɔ n t'a dɔn Toyota bɛ se ka bila voiture kɔnɔ i m'a faamuya donc non c'est significatif i m'a faamuya donc là non est égal à input donc présentement an bɛna ɲininka comment t'appelles-tu est-ce que tu vois est-ce que vous voyez donc o la i bɛ input sɛbɛn sisan entre parenthèses input in na ale input in kɔnɔna na sisan c'est aussi simple que ça an bɛna mun kɛ i bɛ an ka guillemets nin kɛ ka kɔrɔ comme an y'a kɛ cogo min na an les guillemets i b'a sɛbɛn comment t'appelles-tu point d'interrogation ok donc ni y'o kɛ sisan présentement i bɛna dugumana na ɲinan a tɛna code exécuter nin ye code yɛrɛ de sɛbɛntɔla ye tantɔ n t'a dɔn n'a y'a faamuya nin ye code sɛbɛntɔla ye mais dɔ in na a kun bɛna exécuter de mais présentement an bɛ ka code sɛbɛn donc n'an ko comment t'appelles-tu donc ni comment t'appelles-tu mun filɛ nin input in dɛ ale de b'a fɔ a bɛ comment t'appelles-tu sɛbɛn n'i ye mun sɛbɛn sisan a b'o ta k'o bila non kɔnɔna na est ce que a y'a faamuya donc nin dili in ka baara y'o de donc ni espace den dɔ kɛ walasa ka pousser ka taa ɲɛfɛ walasa ka comment t'appelles-tu in sɛbɛn donc n'a ye comment t'appelles-tu sɛbɛn sisan an bɛ fɛ ka sɛbɛn bonjour Amadou ou bien Amadou bonjour n'a sɔrɔ a tigi ye Amadou de sɛbɛn n'est-ce pas donc pour afficher le bonjour présentement on fait print entre parenthèses maintenant vous voyez donc entre parenthèses maintenant on fait la même chose entre les deux guillemets présentement je mets bonjour ou bien message mu y'a diya a b'o sɛbɛn o y'aw yɛrɛ ka choix ye je mets bonjour présentement et puis en bas maintenant je fais print ok je fais print entre parenthèses présentement an bɛ fɛ ka print mun kɛ an bɛ fɛ ka nom de afficher donc i bɛ nom sɛbɛn mais ɲinan i t'a bila entre parenthèses parce que on sait que tɔgɔ mun sɛbɛnna o de bɛna bila nom kɔnɔna na donc an bɛ fɛ ka nom in kɔnɔna fɛn de bɔ donc o la an tɛna bila entre guillemets est-ce que vous comprenez donc là maintenant je viens je fais run module ok donc ça fait F5 avec la fois qu'on a m'a sauvé donc je clique sur OK donc là maintenant ne peut dossier de créer un bureau sans faire à sur Python tutoriel tuto plutôt donc il y a au qu'on a ça ne mena ni programme tɔgɔ kɛ non ok parce que an bɛ ka tɔgɔ de ɲininkali kɛ présentement donc au kɔnɔna na sa ne b'a sauver ouais donc aussitôt qu'il y a sauvé a ye programme exécuté a kɛlen ka programme exécuté a nana a fɔ ko restart a fɔ ko programme restartera présentement et puis programme nanen sa a y'a jateminɛ a ye mun fɔ sisan an de y'a sɛbɛn yan nɔ sisan comment t'appelles-tu vous voyez a nana comment t'appelles-tu k'a jɔ a tɛna foyi kɛ tant que ne ma tɔgɔ sɛbɛn
donc ne bɛna sɛbɛn Dramane, ok, donc ne ne Dramane sɛbɛn a bɛna mun sɛbɛn, ça va sɛbɛn bonjour a tila ka taa à la ligne ka Dramane tɔgɔ sɛbɛn. Vous voyez ce qu'il a fait? Comment t'appelles-tu? J'ai écrit Dramane, ça a écrit bonjour, un bonjour sɛbɛn ni y'o ye, et puis non, an kun ye Dramane ne bila non kɔnɔna na, o la ye Dramane sɛbɛn. Donc ko dɔ bɛ yen nɔ sisan n'a y'a jateminɛ n'i bɛ fɛ a ka kɛ bonjour Dramane ligne kelen sanfɛ présentement, ale fɛnɛ solution bɛ yen, mais présentement mun ye problème ye a y'a sɛbɛn dɔrɔn bonjour ka taa ligne kura la tuguni ka Dramane sɛbɛn. N'a sɔrɔ an t'o fɛ, an kan ka mun kɛ sisan, au lieu k'an ka nin printing in kɛ, yan nɔ, an bɛ se k'ale bɔ yen dɔrɔn, et puis yan nɔ an bɛ espace kɛ yan nɔ ka plus kɛ ka Dramane kɛ. Est-ce que y'a faamuya? Ka nom kɛ plutôt, an ye nom défini, an ye an ka variable nom sɛbɛn. Est-ce que a ye code, i m'a ye Python code yɛrɛ sɛbɛnni ka nɔgɔn cogo min na, nin ye nin bɛɛ bannen ye tantɔ. Donc a bɛna a ta k'a bila k'a afficher. Donc sisan ni n ko tantɔ run, a lajɛ, donc a b'a fɔ ko ka sauver, donc ne y'a sauver a bɛ run kɛ. Comment t'appelles-tu? Donc présentement ne bɛna a sɛbɛn Sidi Yaya, ok. Donc là présentement ça a fait bonjour Sidi Yaya, mais fɛn kelen bɛ yen nɔ, yan nɔ ma espace kɛ yan nɔ, donc a ye ala minɛ ka na sisan ka bonjour ni Sidi Yaya nɔrɔ ɲɔgɔn na, mais n ye espace kɛ sisan. Donc par exemple si je fais run présentement et que je tape, je sais pas, ici je peux taper par exemple Amadou, ok. Quand je tape Amadou, ça fait bonjour Amadou et puis avec espace. Donc an bɛna bita jɔ yan nɔ, n'ala sɔnna ma an bɛna continuer siɲɛ wɛrɛ, donc comme nin ka weekend ye temps denni mun bɛ n bolo n y'a essayer ka nin tutoriel kɛ, donc a bɛ se ka kulonkɛ kɛ nin de ka nin amuser ni nin ye, n'aw sera ka mun kɛ ka faamuya mun sɔrɔ ni nin ye, ni question b'a bolo a kana ɲinɛ ka poser n kunna, donc Konatɛ an bɛ ɲɔgɔn bolo, assalamu alaikum.